ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Iba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni arajo joliba lamɛnbagaw an b'aw fo dante foli min na min ye don o don jamukan min bɛ sigi aw ye n'o ye kunnafoni di sɛbɛnw lakali ye limanaw ni an sigilen o kɛnɛ ka bi ntɛnɛndonya in na min ye tubabu kalo kura jɔra o ye juillet kalo ye an b'ale tile fɔlɔ la bi san 2024 an b'aw fo limanaw ka jira k'a fɔ min y'aw ka kunnafoni di sɛbɛnw ye olu bɔra minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ o bɛ tali kɛ le soir de Bamako est là le challenger ale bien les républicains bien min ye les échos ye ale fana bien ka taa se nouvelle horizon ma ni fasɛri di sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma na an tɛ ɲinɛ minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o ye an ka page Facebook ye ani page YouTube an b'aw fo arajo joliba fana bɛ lamɛn min ye Canal Plus kan ni maa min m'a sɔrɔ Bamako yan Segu ani Sikaso i bɛ se k'an lamɛn o fana sanfɛ numéro 584 kuma na an b'aw fo limanaw an b'a fɔ yan aw bisimila gafe lakali an b'a daminɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye ale kuma na limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye bi ye kube dɔ bɛna dayɛlɛ n'o ye kiiribulon dɔ ye cour d'assises spéciale n'a fɔ kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen don min bɛna sigi limanaw a bɛna tali kɛ yuruguyurugu sɔrɔko nasiraw la ani nafolo yuruguyurugu o baaraw de bɛna dayɛlɛ o kama ko cour d'assises spéciale sur les crimes économiques et financiers limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko dossier 51 ɲɔgɔn na o de bɛna dayɛlɛ maa 100 ani maa 81 ɲɔgɔn na olu jalaki binnen bɛ olu de kan n'i y'a lajɛ limanaw min ye ni kiiri in ye makɔnɔnen tun bɛ a mɛnna yɔrɔ kabi n'i y'a lajɛ janvier kalo la san 2024 a kun fɔra k'a fɔ nin cour d'assises spéciale in ko a bɛ sigi o kɔfɛ a bɔra dɔw kɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ bila ka na min ye bi juillet kalo tile fɔlɔ la san 2024 na n'i y'a lajɛ limanaw ni kiiri bulon min bɛna dayɛlɛ bi cour d'appel la ko affaire 51 n'i y'a lajɛ maa 100 ani maa 81 ɲɔgɔn na olu de jalakilen bɛ a ko la muso 15 o bɛ olu cɛ la minnu yɛrɛ minɛnen bɛ n'olu minɛnen bɛ kaso la ni waati na o bɛ se maa 18 ma olu cɛ la muso 1 b'a la fasiri min ye soir de Bamako ye dossier minnu filɛ nin limanaw a bɛ tali kɛ cour d'appel ka ni session spéciale n'i y'a lajɛ Mali aéroport n'o ye aéroport du Mali ye ale ka dossier b'a la min ye ministre min bɛ an ka jiko ni kuranko kunna ministère de l'énergie et de l'eau o dossier b'a la EDMSA Mali kuransoba o fana dossier bɛ a la kɛnɛyasoba min n'o ye Ponge o fana dossier bɛ a la INPS dossier bɛ a la limanaw mairie district n'o ye Bamako mairie ba ye o fana dossier b'a la ka taa se commune 2 ma n'i y'a lajɛ Sitakili commune o fana mairie ka dossier b'a la n'i ye jateminɛ kɛ SOMAGEP ani CICB limanaw fo ka taa se dossier min yɛrɛ n'o o kuma fɔlen bɛ a ko la ka bɔgɔrɔ dɔn kosɛbɛ o ye kɔɔri sɛnɛnaw ka nafoloko ye min tununa n'o ye affaire de coton culture ye limanaw o fana b'a la yɔrɔ maa min tɔgɔ fɔlen bɛ o la kosɛbɛ o ye Bakari Togola de ye yɔrɔ Bakari Togola ni affaire in kiiri yɛrɛ kun tigɛra waati tɛmɛnenw na n'i y'a lajɛ Bakari Togola ka dossier novembre kalo la san 2021 soir de Bamako fasiri y'a jira k'a fɔ ko kiiri in kun tigɛra nka limanaw segin kɛra kiiri in kan ko k'a dayɛlɛ o kibaruya dira utukalo la san 2023 tɛmɛnen na n'o de kɛra sababu yɛrɛ ye Bakari Togola n'a nɔfɛ jamaw u segira ka taa kaso la kokura k'a fɔ jalaki min bin'o kan o ye foroba nafolo u tɛgɛ donna o la ani ka sɛbɛnw ɲagami o jalaki fana binna u kan n'i y'a lajɛ sefa wari miliyari 10 limanaw ko o de tununa o siratigɛ la min bɛ Bakari Togola ninnu ko fɔ yɔrɔ a kun fɔra k'a fɔ ko u ka kiiri in kun tigɛra fo a kun fɔra yɛrɛ ko Bakari Togola n'o tɛ ko la nka o kɔfɛ limanaw procureur min bɛ cour d'appel kunna a waatinin na min ye Idrissa Arizo Maïga a waatinin na cour session d'assises min kɛra san 2021 na limanaw n'a a kiiriw kuncɛra Idrissa Arizo Maïga procureur général
cour d'appel kɛrɛfɛ ale de ko nin kiiri ko a tigɛ cogoya ma ɲɛ ko ɲagami faso bɛɛ lajɛlen de donna a kɔnɔna la min ye procureur kɛlen k'o kuma fɔ ministre min yɛrɛ bɛ an ka kiiriko kunna Mamadu Kasoge ale ka sɔrɔ k'a fɔ ko ayiwa ko kiiri ko ka sɛgɛsɛgɛli kuraw dayɛlɛ o de la awa jalaki min binna ka bɔ Bakari Togola kan n'a fɔra ko yafa kɛra ma novembre kalo tile 29 san 2021 waatiw la a jala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ dayɛlɛla Cour suprême fɛ sabu Cour suprême de tilala k'a fɔ ko awa sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ sabu ale de bɛ n ka fɔ an ka sariyaw bɛɛ lajɛlen sanfɛla la o kɛra avril kalo la san 2023 walasa kiiriso in ka yamaruya di brigade de pôle national économique et financier ma k'a fɔ ko Bakari Togola ko a n'a jɛw k'u ka bila kaso la n'o ye mandat de dépôt ye limana o mandat de dépôt in dɛ o de ye kiiri bɛna tigɛ bi dossier wɛrɛ bɛ yen limana o ye jamanakuntigi kɔrɔ o ka avion sanko ani finitigiw ka minɛnko awa o fana jalaki binnen bɛ ministre damadɔ kan Ibrahim Boubacar Keita ka waati la a fɔlɔ ye madame Bɔre Fili Sisoko ye yɔrɔ madame Bɔre Fili Sisoko yɛrɛ nin y'a san 3 ye ale bɛ o kasolasigi la awa a bɛ kalo damadɔ bɔ min ye procureur général près la cour suprême ale kumana o dossier kelen kan ORTM la a ye kibaruya kuraw caman di a ko nafolo min tununa awa jamanakuntigi ka avion sanko in na ani finitigiw ka minɛn sanko in na a nafolo kasabi de ka bon kosɛbɛ jamanaw n'i y'a lajɛ awa jamana maaba caman bɛ yen olu tɔgɔ fɔlen b'o la premier ministre kɔrɔ Sumeli Bube Mayiga yɔrɔ ale yɛrɛ fatura k'a to kasolasigi la o ko kelen in de la min ye mars kalo tile 21 san 2022 ye min ye awa madame Bɔre Fili Sisoko ale yɛrɛ donna kaso la utu kalo tile 26 san 2021 o ko kelen in na a ɲinina ale fɛ k'a ka sefa wari miliyɔn 500 sara walasa a ka se ka bila ale ko wari t'ale bolo jango k'a fɔ k'a b'o sara n'i y'a lajɛ avocat général min bɛ cour d'appel tɔgɔ la Bamako yan nɔ ale de ye kibaruyaw di k'a fɔ ko affaire 51 an y'a fɔ ten kuma daminɛ na ani min ye maa 100 ni maa 81 olu jalakilen bɛ maa muso 15 olu jalakilen bɛ maa 18 limana olu fana bɛ kaso la nin waati na o la ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla muso kelen b'a la n'a sɔrɔla ko madame Bɔre Fili Sisoko n'a sɔrɔla o ye ale yɛrɛ ye walasa n'i y'a lajɛ ministre directeur de cabinet kɔrɔ n'a tun bɛ ministeriya jɔyɔrɔ fana na ale tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la Mamadu Kamara yɔrɔ ale fana minɛna nin ko kelen de la k'a don kaso la limana o kɔfɛ a ɲinina fɛ k'ale ka caution sara ayiwa n'o ye miliyɔn 500 ye ale kɔni y'o sara ale bilala ka bɔ kaso la avocat général kɔni ale ma sinsin k'a fɔ nin dossier n'o ye jamanakuntigi ka avion sanko ni finitigiw ka minɛn sanko in ye bi na n'o kuma de cayara kosɛbɛ n'a sɔrɔla ko o kiiri bɛna tigɛ ni kube kɛrɛnkɛrɛnnen in na nka limanaw ko nka malidenw sigilen bɛ bi ka nin kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ sabu jamanakuntigi ka avion sanko da kelen ma fɔ a la dɔw ko miliyari 19 dɔw ko miliyari 20 dɔw yɛrɛ ko a cayara ni o ye o n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ laɲini min kɛra madame Bɔre Fili Sisoko fɛ k'ale ka miliyɔn 500 sara ale ko da kelen ma fɔ avion min na miliyari 17 miliyari 19 walima miliyari 20 o nafolo ko jamana ɲɛmɔgɔw de b'a dɔn o tara cogo min na ale ka dɔrɔmɛ 1 ma t'a la wa ale ma dɔrɔmɛ 1 t'a la laɲini min bɛ k'ale fɛ k'ale k'o sara ko wari tɛ ale bolo limanaw yɔrɔ mandat d'arrêt fana dara jamana maaba caman ka ko la Ibrahim Boubacar Keita ka premier ministre laban n'o ye Bubu Sise ye ka taa se ministre kɔrɔ Mustafa Ben Barka nin waati in na ale ye Banque Ouest Africaine de Développement o ɲɛmaa dankan don cɛman Iber Kulubali Mamadu Igor Jara yɛrɛ ye groupe Bank of Africa o ɲɛmaa dɔ don jamana dɔ la min ye sɔrɔ bosoba banki ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Babali Ba ye ale fana tɔgɔ fɔ n b'a la Banque Malienne de Solidarité Sidi Mohamed Kanyasi Amadu Bayiba Kuma Nuhu Makuma Sumaila Jabi ani Mamadu Lamine Jakite fɛn kelen kɔni bɛ yen limana o jɛlen bɛ nin ko in na o ye k'a fɔ ko min makɔnɔni bɛ jamanadenw fɛ o ye jamanakuntigi kɔrɔ wari bakulen min dunna n'o ye miliyari caman ye a ka avion sanniko la ani finitigiw ka minɛn sanko la jamanadenw sigilen bɛ ka nin kiiri in de kɔnɔ kosɛbɛ nin cour spéciale d'assises min n'a bɛna sigi bi limana o mana bɔ yen nɔ yan'an ka bɔ tile fasiri in kɔnɔna la limana a y'a jira k'a fɔ ko logement sociaux ko kuma de bɛ yan nɔ
yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ale kɔni ye jaabi kɛ a y'a ɲini fana cakɛda min n'ale de bɛ logement sociaux baaraw kɛ k'a di jamanadenw ma office malien de l'habitat OMH min ye jɛrɛjɛkulu in ye ni o ye coalition d'action citoyenne pour la défense des droits aux logements sociaux CACDDL ale ye hakililajigi kɛ k'a fɔ ka kɛlɛ bɛnnen bɛ min ma o ye maa minnu bɛ yen n'u ye logement sociaux sɔrɔ olu ka hakɛw tɔbɔtɔli o de la coalition in a ye laɲini kɛ ko kabi san 2018 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko ka a lajɛ so minnu dira so ninnu dira cogo min na ka se ka a ɲɛfɔ k'a bɛna fɔ so kuraw de bɛna di o ye type F3 ani F4 ye ko nka ko nafolo caman de faralen bɛ o wari kan a kun fɔra k'a fɔ ko F3 ko $45 o de bɛ di o la nka ko session directe min bɛna kɛ office malien de l'habitat fɛ sisan ko wari tan b'i jɔ fo $60 ɲɔgɔnna la yalima ko bɛ se ka faamu cogo di min ye coalition ye a ko olu bɛ min ɲini olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka sisan office malien de l'habitat ni F3 o dira $60 kumana F5 o bɛna taa a jɔ joli de la sisan o de la min ye coalition ye ale de ye laɲini kɛ sisan office malien de l'habitat fɛ ko k'a lajɛ ko kabi san 2018 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko so min dira walima so min tɔ bɛ yen nɔ k'a daminɛ so 1,122 ani so 1,200 ni a dira maaw ma san 2018 fo ka n'a bila bi la ko k'a lajɛ so ninnu ko k'a di cogoya fɔ kabi mɛn kalo tile 31 san 2018 fo ka n'a bila bi la kunnafoni filɛ a ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le challenger ayiwa jamana in lakana ko kɔni i bɛ dɔ de fɔ a la ka dɔ to yen nin ye waleya dɔ ye min bɛ maa dabali ban kosɛbɛ wa waleya yɛrɛ don min n'a ye maaw dabali ban ko juin kalo tile 10 tɛmɛnen na n'i y'a lajɛ tilegandere yɛrɛ fɛ nin tɛ sufɛla ye nin kɛra tilegandere de fɛ bɛɛ ɲɛna maa minnu bɛ yen n'u bɛ baganw feere saga feerelaw k'olu ka mobili de falen tewu saga la saga 213 ɲɔgɔnna o de tununa i b'a fɔ ko foyi ma kɛ i b'a fɔ ko tɔw bɛ na nugu la ko maa minnu ye ta ye bagan ninnu ye olu fana bɔrɛ de donna u kunkolo la walima k'u kunkolo datugu ka tununiw ye tile 15 ɲɔgɔnna o la sa nin kɛra seliba ɲɛkɔrɔla de la a kɛra Kaɲera ye dugu ye ani Bamako cɛ kilomɛtiri 448 ɲɔgɔnna n'i y'a lajɛ dugu in yɛrɛ bɛ Jɛma ani Sandare de ni ɲɔgɔn cɛ waati min na ninnu labɛnnen bɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ani nɛgɛ kanɲɛ 9 cɛ sɔgɔmada fɛ maa 13 a bɛɛ ye saga feerelaw ye minnu bɛ yen n'u ka bagan 213 o kɛlen bɛ ka camion fa tewu ko maa jugu dɔw de nana bi u kan k'u ka baganw ani mobili yɛrɛ ka bagan ninnu bɛɛ lajɛlen jigin ka bɔ mobiliw kɔnɔ u nana bolimafɛn min na bolimafɛn ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ Mali finitigiw de bolo ko marifaw tun b'u bolo u nana kana ni maa kofɔlen ninnu k'u bɛɛ lajɛlen lajigin ka bɔrɛw don u kunkolow la ka sɔrɔ ka tunu n'u ye o tununi min kɛra ninnu bagan feerela ninnu ye tile 15 de kɛ u t'a dɔn u bɛ so wa u bɛ kungo kɔnɔ u t'a dɔn u bɛ diɲɛ fan o fan fɛ nka u bilali la tile 15 kɔfɛ u kɔni nana ye k'a fɔ u bɛ Kati garabali kɛrɛfɛla yɛrɛ la o kɔni kɛra ten diɲɛ tununiw na kabi saga ninnu tununa u la waati min na fo ka n'a bila waati min na u y'u labila u mago ma ɲɛ sa o kɛlen k'u mago ɲɛ u la u ma dan o ma u y'u bugɔ fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na fo ka busan n'o yɛrɛ bila o la sa ko maa b'i yɛrɛ ɲininka nin ko kɛra cogo min na sabu maa minnu taara nin cogoya la maa 13 olu bi na busan n'o b'u la u joginen bɛ wa hali sisan caman bɛ yen u hakili wulilen don u la minnu yɛrɛ t'a dɔn bi u taara cogo min na ka taa n'u ye nin ko in kɔni kɛra ta fasiri challenger ka ɲɛfɔli la ko a kɛra sababu ye bagan feerela ninnu maa 13 u ka bagan ninnu sɔngɔ a bɛ daminɛ 30,000 ka taa bila 50,000 la o b'a jira k'a fɔ bagandenninw tɛ dɛ maa kelen b'a la o tɔgɔ ye ko Abuduba dɔw k'a ma ko Malik ale yɛrɛ ye baganjura belebeleba de ye a dolen bɛ kosɛbɛ ko kabi san 2008 ale bɛ baganjuraya kɛ a bɛ
sagaw ta limanaw kana feere Bamako yan nɔ wa ko agence de voyage dɔ b'a bolo n'o ye ba voyage limanaw min bɛ hiji baaraw kɛ ko maa 13 cɛla ale fana ye kɔlɔlɔ sɔrɔ u cɛla kosɛbɛ limanaw ɲininkali min fana bɛ tugu nin na fasiri ka ɲɛfɔli la o ye k'a fɔ baganjura ninnu minnu maa 13 minnu filɛ nin ye n'u joginna k'u bugɔ ka bɔrɛ don u kunkolo la ka taa n'u ye ko camion falen cogo di bagan na o bagan 213 o bɛ tunu nin cogoya la limanaw ka nin waleya yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko ayi ni jaw an bɛ filimi minnu ye dɛ ani o de bɔlen bɛ tiɲɛ don limanaw ɲininkaliw bɛ se ka tugu nin na nka limanaw an ka jamana lakana ɲɛmɔgɔw minisiriso minnu bɛ lakana kunna tiɲɛ yɛrɛ la u kan k'a lajɛ ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan maa minnu ye nin waleya in kɛ ka se ka u fana u bila sariya ɲɛma kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiriden sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko les républicains limanaw républicain ka bi kunnafoni la a y'a jira k'a fɔ min ye an ka minisiri min n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna Abdoulaye Diop Abdoulaye Diop kumana dɛ limanaw ko jɛrɛ dɔ kɛra o ko a ma ko forum de Crans Montana a kɛra Bruxelles jamana de kan a ta ko 36nan ayiwa an ka nin minisiri a ko nanzara jamanaw n'o ye européens ye u kɔni bɛ fanfila kɔ fila jɛgɛya de la n'u ka nafa bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ u b'olu majamu walima u bɛ fɛn kɛ olu ye nka u ka nafa tɛ yɔrɔ min na fana u b'olu tigiw buruja walasa u ka nafa kama a bɛ fɔ o de ma nanzarakan na ko 2 poids 2 mesures i tilennen tɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Mali minisiri n'o ye Abdoulaye Diop ye a tun bɛ nin jɛrɛ in kɛnɛ kan a yɛrɛ welela ka se ka taa ye nin kɛnɛ kan n'o ye forum de Crans Montana ye limanaw a welela lasigiden min n'o ye Paul Carteron président fondateur ale de ye jɛrɛjɛkulu yɛrɛ ɲɛma yɛrɛ ye o la sa n'i y'a lajɛ limanaw ko farafinna ɲɛma caman tun bɛ a ko kɛnɛ kan minisiri caman jɔyɔrɔbatigi caman min ye lasigidenw ye olu fana caman tun bɛ a ko kɛnɛ kan fo ka taa se fasoden ɲamajɛkuluw ma société civile olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan k'a daminɛ juin kalo tile 26 ka taa bila tile 29 Bruxelles limanaw ni forum senfɛ Abdoulaye Diop kuma dira a ma min bɛ banɲɔgɔnya dira a ma ni alliance des états du Sahel n'o ye cɛnjɛka jamana minnu n'olu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan AES jamana Abdoulaye Diop kumana o kan kosɛbɛ a ko min ye nin ye laada de ye k'a fɔ maaw ka fara ɲɔgɔn kan farafinna ko AES yɛrɛ n'i y'a ye a farala ɲɔgɔn kan a kɛra o de sababu la n'o tɛ ko hali n'i bɔra yan n'i taara ba bolo min n'o ye Atlantique kɔgɔjiba min o da la ka taa mer rouge n'o ye kɔgɔji bilenman ye i b'a sɔrɔ o dawolow la maanifɛnw ka taabolow maaw sigiyɔrɔw nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye maaw kan ka bonya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma Abdoulaye Diop tilala ka i da don min na o ye k'a fɔ farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu min n'o ye CEDEAO ye CEDEAO ye ɲangi min bi Mali kan ɲangi in kɛra sababu ye ka halisa a nɔ o bɛ farafin jamana ninnu na n'o ye AES jamanaw ye Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko e bɛ se ka kɛ jɛrɛjɛkulu la cogo di o jɛrɛjɛkulu bɛ tila ka hinɛ t'o la min dabɔlen bɛ ko ka taama ka don ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kungo dilan ko o bɛ tila ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin e ka o tɔnden ma o de y'a to ko sen don ji la o ma maa min kɛ boso ye n'i yɛrɛ sen bɔ i na k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye ko min ye alliance des états du Sahel ye olu y'u sen bɔ CEDEAO sen na k'u ka jɛrɛjɛkulu sigi hami b'u kan k'u ka hamiw dilan o de la ko bi olu ka wulikajɔ kɛlen bɛ bi ka min ye farafinna jɛrɛjɛkulu ye ka don ɲɔgɔn na k'u ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa gɛlɛya min b'u kan gɛlɛya ninnu ka se ka wuli ka bɔ yen o kɛra kuma dɔ fanba ye kuma dɔ fanba kɛra mun ye limanaw kɛnɛ in ka yen nɔ ko minisiri dɔ de filɛ nin ye k'i to i yɛrɛ la ka ɲininkali kɛ nanzarakɛ don ka ɲininkali kɛ Abdoulaye Diop la yalima ko Al-Qaïda kɛlɛli ko n'olu minnu sen don Al-Qaïda n'o ye banbaacijɛkulu min bɛ Sahel kɔnɔna la Abdoulaye Diop ye jaabi min di a b'o dɔn wa o ye k'a fɔ ko a ye cɛ in jaabi cogo min na ko yalima ko o tuma na olu bɛna Al-Qaïda kɛlɛ ni berew de ye wa k'a sɔrɔ dun marifatigiw de don olu bɛ kɛlɛ kɛ ni marifa de o de y'a to Abdoulaye Diop y'a ye k'a fɔ sisan
min ye nazara jamanaw ye kɔfila jɛgɛya de b'u ka baara la u b'a fɔ bi a ka ɲi sini u b'a fɔ a man ɲi sabu u ka nafa tɛ yɔrɔ yɔrɔ u tɛ se ka jɔ ye o de la min ye jamana ninnu ye n'o ye AES jamanaw ye olu y'u tɛgɛ fosi ka u ɲɛsin maa ma jamana min bɛ se ka i kɔnɔ jɛya u ye n'o ye Rusiw ye Rusi jamana de filɛ nin ka o badenya baara min bɛ yen n'a a bɛ baara ɲɔgɔnya kɛ nka a tɛ sɔn fiyewu k'a fɔ k'a b'i da don wali jamana kungo la ko nka jamana tɔ minnu bɛ yen a ye jamana dɔw a y'olu jalaki kosɛbɛ a ko k'ale bɛ se k'olu jamanaw yɛrɛ tɔgɔ fɔ ale tɛna siran o jamanaw ɲɛ koyi ko wa o jamanaw caman bɛ yen minnu ko k'u bɛ dɛmɛ kɛ nka ko fo olu da de ka don wali jamana kungo la olu k'o ɲɛnabɔ u ka kɛ olu sago ye u ka taa olu jimi sira fɛ ko n'i y'a lajɛ bi ko jamana ninnu dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu ko coup d'état de kɛra Mali jamanaw ni Burkina ni Nigɛriw la k'o de kɛn bɛ ka o jamanaw lasegin kɔfɛ ko n'i y'a da jamana minnu bɛ yen ni Anglais jamanaw don pays anglophones ko olu ka ɲɛta ko ni min ye Faransi jamana minnu coloniser k'olu tɛ kelen ye limanaw n'i y'a lajɛ bi ko finitigiw bɛ jamana minnu ɲɛma ko Union européenne kɛlen bɛ ka jalaki bin olu kan k'u ka dɛmɛ tɛ se yen wa ko hali waati dɔ la u ka finitigiw tun bɛ o jamana ninnu kɔnɔ k'u ka kɛlɛcɛw dege kɛlɛ la ko nka a fɔra k'u ka minɛn di u ma u b'u dege kɛlɛ la u ka minɛn di u ma ko Union européenne de ko ayi k'u tɛna minɛn di yalima u bɛ se ka ɲɛ cogo di e bɛ ne dege kɛlɛ la e bɛ tila ka taa gundo wɛrɛ di ne jugu ma k'a fɔ de ko e tɛ minɛn di ne ma min ye Mali jamana ye a ko faamuya kɛra ko la sa u ka sɔrɔ k'u tɛgɛ bɔ nin bɛɛ lajɛlen bolo e ni maa bɛ yen n'a tɛ ɲɔgɔn faamuya i ka jamana ɲɛtaa la i k'i tɛgɛ bɔ o bolo Abdoulaye Diop ko nin ko de kɛra o la Mali ka sɔrɔ ka i ɲɛsin Rusi jamana ma sabu olu kɔnɔ jɛlen bɛ olu bɛ minɛnw di Mali ma wa ko baara bɛ ka kɛ o cogoya la bɛɛ ɲɛ bɛ Mali lakana ko cogoya la an bɛ don min na ko bi ko wa k'u ye Rusi sugandi o de la wa u bɛna jamana wɛrɛw États-Unis n'a ɲɔgɔnnaw u b'olu fana sugandi ɲɛtaa de kama ni a bɛ kɛ jɛlenya la kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ républicain de kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiride sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko les échos limanaw écho ale kumana limanaw écho ka bi kunnafoni na a y'a jira k'a fɔ nin ye waleya dɔ de ye min na a ye maaw dabali ban kosɛbɛ ala kɔni ka kabako o tɛ ban fiyewu limanaw nin ye muso dɔ de ye nin kɛra Yirimajɔ de ye Yirimajɔ ko nin ye muso dɔ ye limanaw san 10 a lasirilen don maaw k'a faamuya k'a fɔ ko a ye san 10 de kɛ kɔnɔmaya la limanaw ko ntɛnɛn juin kalo tile 24 tɛmɛnen Yirimajɔ muso in ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ o kɛra dencɛni ye limanaw san 10 o lasirili kɔfɛ n'i y'a lajɛ waleya in nin tɛ mɛn ka kɛ dɛ nin tɛ mɛn ka mɛn yɛrɛ ko nka limanaw ko farafinna kɔni kabako sugu bɛɛ i b'a ye farafinna yan nɔ de muso in ko kabi san 2014 fo ka n'a bila san 2024 la o tɛ san 10 ye Arabiyatu Hayidara muso in tɔgɔ de y'o ye ko ntɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 24 ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ furucɛ n'o ye Tayiru Konate ye o ko a yɛrɛ furumuso ka lasiriliya ko échographie y'a yira waati min na o taara échographie in lajɛ siɲɛ fɔlɔ la o y'a yira nka o kɔfɛ yɔrɔ ni muso kɔni lasirila limanaw laadala i b'a sɔrɔ muso t'a ka laadaw ye nka ko muso in lasirilen a tun b'a ka laadaw ye nka échographie filanan tilala ka kɛ tuguni o y'a yira k'a fɔ ko muso in ko a lasirilen tɛ kalo 4 kɔfɛ tuguni u tilala ka taa ko kɔnɔ tilala ka bɔ tuguni o y'a sɔrɔ u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka échographie kɛ dɔgɔtɔrɔw ko ayi ko muso in ko a lasirilen tɛ nka o kɔfɛ kalo 4 olu ɲɛ b'a la kɔnɔ bɛ ka bɔ ko tora nin cogoya de la u taara dɔgɔtɔrɔw fɛ yen dɔgɔtɔrɔw halisa dɔgɔtɔrɔw y'u sinsin k'a fɔ olu kɔni ɲɛ tɛ kɔnɔ na o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka taa laadala furakɛlaw fɛ yen olu ka sɔrɔ fana k'u ta k'a la n'i ye jateminɛ kɛ min ye dutigi in ye a ko san 10 de kɛra nin cogoya la nin 10 ni ka segin la olu yɛrɛ b'u ɲininka muso in n'o ye Arabiyatu Hayidara ye ale yɛrɛ kɔni sɛgɛnna sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ den yɛrɛ san 10 in kɔnɔna la kuma dɔw den yɛrɛ bɛ lamaga fo a bɛ kɛ dimi gɛlɛn yɛrɛ ye muso in kan o bɛɛ la dɔgɔtɔrɔw n'u taara yira dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ ko ayi ko kɔnɔ tɛ yen
an b'o de la limana ko a sigiɲɔgɔn dɔ o taara mawuludu kɛnɛ dɔ kan o nane fura dɔ ye o ka sɔrɔ k'o d'a ma limana o de kɛra ka lafiya yɛrɛ daminɛnen ye walasa ko ntɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 24 limana ko muso in u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ka sɔrɔ ka jigin den kɛra cɛ ye limana den foyi t'a la wa a yɛrɛ ba in foyi t'a la limana ko hali a sigiɲɔgɔn dɔ n'o ye madame Tarawele Masan Keyita ye o kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la muso in kɔnɔ tun b'a la san 10 limana a y'o de kɛ kɔnɔmaya la a yɛrɛ a furucɛ balimakɛ dɔ bɛ yen Tayiru Konate balimakɛ dɔ bɛ yen n'o ye Daramani Konate o fana y'a jira k'a fɔ nin kelen ye ale fana furumuso sɔrɔ sabu ale fana furumuso ye kalo 7 de kɛ limana awa n k'a fɔ a fana ye kalo 7 i n'a fɔ fasiri bɛ ka sɛbɛn cogo min na a ka sɔrɔ ka jigin limana yɔrɔ o bɛ n'a fɔ san 7 sa kɛ kalo 7 tɛ dɛ san 7 o fana ye san 7 de kɛ a fana furumuso lasirilen don o tɛ n'a fɔ ninnu ka du bɛ nin cogoya de la ko min ye den min kɔni bangena sisan limana a ka denkuni yɛrɛ kɛra kunungo yɛrɛ kari kɔrɔ juin kalo tile 30 den limana k'u y'a tɔgɔ da Sherif Usman Madan Haidara la n'o ye Haut Conseil Islamique o ɲɛmaa ye an bɛ dugawu de kɛ sa den ala k'a balo kunnafoni filɛ limana an ye nin bɔ Eko welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la an b'a kuncɛ ni fasɛrɛden sɛbɛn min ye o ye Nouvelle Horizon limana o Nouvelle Horizon ko bonikaw fɛ yen bonikaw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi n'a sɔrɔla ɲinɛ kelen tɛ olu kɔ n'a sɔrɔla maliden bɛɛ lajɛlen ɲinɛ tɛ olu kɔ ka sababu kɛ limana k'olu bɛ balontanya de la bi ko bamanciw kɛlen bɛ ka datugu u da la n'o ye embargo ye a bɛ ɲini ka na san 1 bɔ sisan bonikaw y'a jira k'a fɔ ko blocus min b'u da la blocus in kelen bɛ sababu ye welewele da kan u bɛ k'a ta ka ɲɛsin maaw ma a mana kɛ maa o maa ye n'i bɛ se ko la walima ni se b'i ye bonikaw ko k'olu mago b'i ka dɛmɛ na sabu n'i y'a lajɛ limana kosa in na tɔni 8 balo de tun dir'u ma tɔni 8 ko a na kɛ o tɔ yɛrɛ tɛ bilen a tɛ tɛmɛ kilo 10 ɲɔgɔnna kan du o du bɛ yen i b'a sɔrɔ min tɔ tora o bolo a tɛ tɛmɛ o kan ko an bɛ don min na ko bi nin kuma bɛ se ka fɔ k'a bɔgɔrɔ k'a fɔ bonikaw u ye welewele dakan min bila limana o ye k'a fɔ u mago bɛ dɛmɛ na bi sabu bamanciw kɛlen bɛ k'u ka siraw tigɛ maa tɛ bɔ maa tɛ don san 1 kɛlen bɛ o ko la bi o de la boni o y'a jira k'a fɔ k'u bɛ a ɲini maa bɛ yen k'i bɛ se ka dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ i ka dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ baloko nasira la n'o tɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen bɛ bi nka o kunnafoni na limana min ye colonel major Sulemani Danbele yɔrɔ waati tɛmɛnen na juin kalo daminɛ na ale yɛrɛ tun y'a lase a ka laadala kunnafoni kɛnɛ dɔ la k'a fɔ bamanciw kɛlen bɛ ka da min tugu n'o ye blocus ye boni da la ko olu tɛ o ko kalama n'o tɛ ko finitigiw kɔni bɛ larawuli la boni dugu kɔnɔna la nka bonikaw de fana bɔlen filɛ tuguni k'a fɔ ko olu ka da tugulen bɛ limana Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye k'a filɛ nin ye ka finitigi jɛrɛjɛkulu dɔ bila sen kan n'o ye commandement militaire dɔ ye min ɲɛsinnen bɛ farafinna dɔrɔn ma yɔrɔ a ka chef d'état major kɔrɔ n'o ye général François Lecointre waati dɔ la ale tun ye welewele dakan dɔ bila k'a fɔ Faransi ni Faransi ni nazara jamanaw Europe jamanaw n'u ma wuli k'u jɔ k'u ɲɛsin Sahel ma ko u ta don tunutɔ filɛ nin ye o de la ko f'u ka kɛlɛcɛw wuli ka ɲɛsin Sahel jamana ma a bɛ n'a fɔ Faransi jamana de filɛ nin ye k'o ko don ba la Emmanuel Macron k'a filɛ nin ye ka kɛlɛcɛ dɔw bila sen kan walasa ka ɲɛsin farafinna ma sabu ko nazara jamanaw kɔni ka yeta ye min ye Sahel ko la bi o ye k'a fɔ n'u y'u sigi ka Sahel lajɛ u ka nafa nin y'a tunutɔ de ye a bɛ n'a fɔ ko san 10 walima san 20 natɔ ninnu na farafinna jama de bɛna caya n'o dun cayara u b'u ɲɛsin jamana minnu ma o ye nazara jamanaw ye k'u filɛ ka kɛlɛcɛw de sigi kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'u bɛna sira da o ma kofɔlen ninnu ye limana Nouvelle Horizon kelen ka kunnafoni na an ka seko ni dɔnko dɔnkilidala min bɛ yen n'o ye Worokiya Tarawele ko sini juillet kalo tile 2 ale ka kiri o kan ka tigɛ Itali jamana kan Worokiya Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ a ka kiri n'i y'a lajɛ cour d'appel min bɛ Rome ko Worokiya n'a bɛ to kaso la walima n'a bɛ bɔ sini de y'o dɔgɔ duman ye a
ka sababu kɛ a n'a den b'a ni maa min cɛ limanaw ko denko kɛlɛ le b'u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ denmuso ni san 9 o maralen bɛ Worokiya Tarawele bolo yan nɔ Mali la yan ko a na kɛ Worokiya Tarawele jɛmakɛ n'o dɔ ye min ye kiribulon min o de ye jalaki bɛ Worokiya Tarawele ka nazaraw ka kiribulon n'o ye Justice Belge a yɛrɛ a furucɛ a n'o ni ɲɔgɔn cɛ ko furucɛ yɛrɛ n'o ye a ka avocat ye Jean Gosen o de y'a jira k'a fɔ ko ale tɛ fɛ kiri in ka tigɛ a ka kɛ bɛnkan ye a na kɛ Worokiya ma sɔn o de ma Worokiya ko den in ale de b'a mara den in tɛna to cɛ in bolo sabu cɛ in ye cɛgana ye den tɛna mara ka ɲɛ Worokiya nana ni den ye kana fana ka sɔrɔ ka Worokiya ka kiri wuli a nɔfɛ a minɛnen bɛ Itali sini o kiri de bɛ tigɛ ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla a na to kaso la walima a na bɔ limanaw Mali kunnafonidilaw olu tun bɛ misigi kɔnɔ kabi min ye Muhamadu Ture studio tamani kunnafonidila don ale fatura juin kalo tile 17 tɛmɛnen seliba don yɛrɛ maaw labɛnnen bɛ u bɛ ka seli sogo ɲimu kɛ waati min na ni kunnafoni bɔra ka bin min ye Fondation Hirondelle studio tamani u ka rajoso min bɛ Mali la yan Muhamadu Ture a ye jɔyɔrɔw kɛ k'a daminɛ rédacteur en chef ya la u kun y'a bila u ye jɔyɔrɔ kura d'a ma n'o ye coordinateur de projet radio Ndeke Luka Centrafrique jamana kɔnɔ Bangui limanaw Muhamadu Ture ka sayako kuma o de fɔra ka kunnafonidila caman bila misigi kɔnɔ limanaw a ka fatuli kɔfɛ kunungo kari juin kalo tile 30 k'a ka janajaw kɛra Kati Kambila a yɛrɛ dayɔrɔ laban o kɛra Kati n k'a fɔ Kambila o sɛlɛdo ye min ye a baarakɛɲɔgɔnw ka taa se kunnafonidila caman o tun bɛ a ko kɛnɛ kan walasa ka Muhamadu Ture n'o ye studio tamani kunnafonidila kɔrɔ in ye k'a bila a dayɔrɔ laban na an bɛ dugawu kɛ limanaw Ala ka lahara sɔn sumaya ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ bi kunnafonidi gafew kɔnɔ kuma la ni Ala sɔnna sini fana ye don dɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala k'o yira an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la